Balimao Anyakuma, très urgent. Balimao bien lundi 26 janvier 2026. Aïwa, Malien, ko Arabu de Beko ka warchi, wa biao de mawa, ko kanani, janfay Mali contrôle. Parce que beka kuma do fo mena Malien bo fili la kuma inade. Kuma imbeka fo bila kote. Ko Mali wa biao, ko Saudi Arabia warchi oluma. Ko epi, ko Arabu nuntan deme foy la koni misiri jotorante kan amago ko Mali yere kan magote misiri la ube ko kuma de fo réseau kan ko l'Arabie Saoudite investit 1 milliard de dollars en Amérique mais construire des mosquées seulement en Afrique. Mena Malien be bo filla o kuma la anga jefala nga ni kuma ina kuma kan do be ka circuler réseau sans fait amena an karamogo o kuma kan do be ka circuler no imam Mayin Ouattara yi kuma chama be ka fo la anga je angola me folo Arab jamana na folo be mun bolo bi ni u se ka deme ndoni kan ye ka so condition ta la ko ta ulu mana sika fle ko se de be da ko na ka ulu mana sika on fle ko ko na de be ta ko ta ka la ko shi an be ko so na na sila be jamana ko siki be ko laje tri Arab jamana na folo be voilà donc uye anye mo chama bolé mo chama ma Mayin Ouattara ka kuma famia uye Mayin Ouattara ka kuma ba contexte kono uya ke ina fo ni Arabu ma wardi wahabiya ma uye wahabiya ke ina fo business de quoi kala kula gushi quoi ko Arabu de be war duma ko donc ko Qur'an ko te ko war ko dedu uya ka kuma ba contexte kono puis yo kuma tege de fana Mayin Ouattara te ka kuma war ko doronga Mayin Ouattara ko di on ye fantan jamana di ambe ka ngasulame yake munu be ka andema ngasulame ya tabulu la olu ka tla ka ikoni be ka kanga jamana ka kamai sadi Qur'an be kala gushili muke ala be kala gushili muke Mayin Ouattara diminimbe odila abe ka kuma oka mais munu ere kuma dala kula munu te sulamiya ere de fe fieu ani sulame jahiliu ol de be ka Mayin Ouattara ka kuma ita ko partager ka ke inafo Arabu jon de dou ni Arabu te se ka foi ke do ere tara sebe ko Arabu te foi la en fait tieni ko Arabu te ka kube ka misiri dro de jo en fait ko te foi la en fait ko ni misiri jo te mena Malien bo fili konana Mayin Ouattara ka kuma infle ni uye Mayin Ouattara ka kuma bo a contexte de kono Mayin Ouattara be ka kuma sulamiya la gushili de kan sulamiya be ka dogama mi soro o de te ka be Mayin Ouattara ma comme pour que ku yere ka ala neni ko légitimer u bulu ka ala neni ka Qur'an neni ko légitimer pour que ka fere soro u ka ke u be Mayin Ouattara ka kuma ina gushi chama be ka boko de ka nya video yi mena Malien be bo fili la uma foko Arabu Mayin ko Arabu jon do ere ka video be Arabu da keta Arabu da dunta anga problème ya ere de an farafun che anga problème be an ere de ko Arabu ka par be wuche mais mena kuma lo fana ube ka kuma mun fo ko Mayin Ouattara be ka kuma te ka kuma war ko kade uye Mayin Ouattara ka kuma tege uye kilingi uye Mayin Ouattara ka kuma bo contexte fana kono kamogo bla fili la mena bebo fili la Arabie Saoudite kelengelen flani Mayin Ouattara ute wardi la sulama doro made Mali yere gouvernement Assimi Goïta yere beta Arabu deli kuma be mena perevu ira ulade abe perevu bembulu Arabu jamana be wardi la Assimi yere ma Assimi kelengele ma wahabiya udron tere neta e perevu de Shogel docteur Shogel ko kala mayga boli mi kara Qatar yero be ko Qatar de be ka marfatigu deme o Mali yere gouvernement olu tara Qatar ni batulu nyang be ka barake nyokombulu batulu ka fen chama be Qatar yorola a photo bebe a bela jile yayi Arabu jamana n abe ka mun na goshiko ube ka sulama abe ka baga wahabiya o mumade ko Arabu be ka wardo luma anga pon mun fle ko pon fad John de pon fad jo c'est le roi fad roi fad ibn tarofendo Arabie Saoudite massacre de anga pon kura jo uye fenchaman di andeme uye waru da ama uye fenchaman kan fe utadi wahabiya o doro made nguba nga gouvernement fana deme na auto fois donc akara bi fili do kono mado de wulembe bi ute ala fe umada alala umada sulami ala ubeka sulamo yerama bla nyona sulame jahili do fana be olu fana be ko o maunu nga shira no ya ubulu
Donc Maliens kana bi au kono. Oube kata bouye bafra ka voijulu koro de la bo. Koko chrétien nye kafri. Est-ce qu'avec kafri koro? Avec kafri koro ke mouni. En fait sensimna. Mogo te sujuru bi alayi. Kaira ko ala ko kira da ka chide mama kima soma. Aire yira leme sulamea kono ke kafiri de. Mama te sujuru bi alayi ka selik okoro ye kafiri de. Okote ne ninyo. Ite imada la ko la imada la ko Muhammad de ala ka kirai. Imada ula okoro ka fo kafiri di. O directement ote fin droit de. Ote chrétien droit de. Mama te oke sulame ere halala. Nkote sulame nafigu made. Sulame ere ba fo kafiri di. Comment ya kali mogo mi teti ba fo ko kafiri. Aye kafiri ake mogo fagala. Aye kafiri ake mogo mi ninga jugu. Aye kafiri ake la sansi mun kono o sansi te. Sulame ere la mama te seli ka arakan seli ka seli alai. Ka dala ko Muhammad de aka fe. Mama ma son kirai. Ima so ala koi. Okoro ye kafiri di. O tiyen di. En fitinama ni kuma nbe fo ala te digi chrétien una. En fitinama kita ibeta ne nga demisena ke ne kume seli wahabia misiri de kono. Ne nga demisena be ke wahabia millier de la. Ne ba do je sais comment ça marche. Wallahi billahi ne ba bo misiri la. Ne se ku tungara ne demisena ne ba bo misiri la. Ne teru chrétien fana be. Wallahi ube wajulu ke mikoro la kare kono. Ube soma ula gushi, kamoru la gushi, ko haram yalendu. Ube dofali chrétien. Chrétien ere fana temeto ba me utake kele. Même mamura do de wolole me mali kono samno. Ube ka mogo blanyo na ani mute tikimu no ba foko be digola. Solame be nukman fola bila kote. Ubo fo uni chrétien metla ibe almami yere ni pasteur jole kare kuna. Ube tla baro dro almami ta mikuru ta ko ni mai. Pasteur ba me at kujugute an digira ni kuma na depan fitini. Ube fe kananga jamana wuli ni kuma ide. Na simi ko kabi da do ni kuma la trabe na ni guerre civile parce que anga dugu be ka klana déjà. Donc ne bo conseil di. Bon, mono fana be ka sulame akle. Arabie Saoudite, Qatar ye combien de millions de Malima? Anga do Qatar ye Arabu jamana obeka Mali de Mali munuka. Abeka ke inafo Arabu jamana obeka wahabia ou drone de deme. Arabu jamana obeka mundi Mali gouvernement moteka ala tlanche di wahabia uma. Aye sabali nabe kumaka tienfo. Iba me mousebe que l'Arabie Saoudite investisse 1 milliard de dollars en Amérique mais construit des mosquées seulement en Afrique. O ngalon kumadi. Burkina be do de blade. Awa ala jugu surantero ube Mali ni Burkina di. Ite ni Niger ou. Iba ye Mali ni Burkina drone la. Bon ne Mali ni Burkina mi kolosi billahi jamana flan bebi. Na weka munka be kafiri ya kombe ka warani jamana flan nga. Abe ka jamana flan abe kunike bonna doni kwa. Ibe nuko ye Mali ni Burkina ita ye Niger de. Les Nigériens sont bien éduqués. Allah les Nigériens marali no. Mais mon marabal den chamambe bo Mali ni Burkina di. Ça, c'est la pire vérité que je dis. Pas tous les Burkinabés, pas tous les Maliens. Mais ces genre de personnes-là, on va dire que ko arabu te ka foike. Mais je vais prendre l'exemple du Burkina. Soutien aux veuves et aux orphelins. Burkina Gendarmerie a publié le 20 août 2025 que l'ONG Qatar Charity offre des vivres à la Gendarmerie nationale. C'est-à-dire que Qatar beta Burkina deme kuma be utokmo kande ali Burkina Sulameu a vidéo flene Burkina Sulameu sunitu olu farla nyogon ka million keme durudi ko ka déplacer de Burkina o fana fla ango fana bo. Bon mena a Europe ka ira aba ke tout quoi mena Europe ka ira la Qatar kelengele voilà. C'est une campagne de collecte. Donc, le mouvement sunnite aux déplacés internes, c'est une campagne de collecte qui a permis ce don d'une valeur de plus de 500 millions de francs CFA. La distribution se fera bientôt au siège du mouvement sunnite à Ouagadougou. Des détails avec nous, Nissoubega. Le mouvement sunnite du Burkina Faso remet des vivres aux déplacés internes. C'est le fruit de la collecte des dons initiée par le mouvement depuis le 19 décembre 2021. Comment flâner? Oubeka mogo la gouchi. C'est est-ce que mogo beni marmara? A flâner Burkina kera? Ça s'est fait au Burkina.
Qatar a donné 50 millions de dollars au Mali. Qatar est 50 millions de dollars du Mali. Au fana flene, ango fana kala. A semaine flede, Paji Jumayabla. Quand le coût de pouce financier majeur, le Qatar offre 50 millions de dollars au Mali. Au publiera Sandjumena. A publié le 27 février 2025. Qatar est. Et pour une tâche Qatar, c'est Flabo Wardi Malima. Docteur Shogel Kokala Maïka Tagalim Garantaro 20 millions, antaro 25 millions de, ou 30 millions de dollars. Ou di Malima. Auto Kmokaon. Avec un drone qui a taga jet que wale mokele. Drone be Mali bulu, drone be Burkina bulu, drone be Niger bulu. Femme ka taga tero kele. Ngo sulame jamana do de be ka drone ngla. No toko Turquie. Ngo Turquie sulame jamana di. Aw be ka disi gosini jamana miye. Ko ye révolution jamana di. Ko ye Iran di. Ngo Iran ye sulame jamana di. Et République islamique de l'Iran. Aw to fo be sulame ou la goshi. Le plus grand révolutionnaire américain, ni mogo sonaye, kaka fari, ka jaka jo, ka tesrafonya, ka be sranfen kele nya ko aladi, ni sulamedo oye Malcolm X di. O ma ke États-Unis. O ma ke États-Unis. O te sulamedia. Joy Amérique découverte que sulamede ma ke Abubakar di. E ha de bobo ka sulame o la gushi, abe sulame ala gushi. Aba ke ina fo alnimu fari nganya ba fo ko sulame de nodu. Mali infrastructure chama be no siraba fen chama be no sulama arabu jamana de be kan de ma chama nabi Mali business man chama be Dubai ni yoro chama nabi muna ate dugubla hen keleme ga do nyekse bli do ere do e flanka fodi do madala ni madala kola taika bolution ke ika mogoto en fitinama ne mora maga wabia millier la en fitinama ube wajuru ke uba fo boli haram yalendo koloni fili haram yalendo soni haram yalendo wallahi alman be bo aka misir ko atemato ani bolisola be jogo ya bolisola rebe almami fuka yele kateme kujugu uma ke kujugu ya amona o tukola mais shitane iblis mo den kri kara den do wulula kle fly na ayi hal ni wajulu kala na temana o wafo ko wajulu kala kana wajulu ke ima do ko kwali misiri bo le kan bu torla sari kafri den do rebe ka wulo anga dugukolo ka. En tant que don, tout le monde n'a pas droit à la parole. Je vais être très honnête avec vous. Do RD, c'est-à-dire tant que nous fou Amérique Moubea, n'est patron de la ka phonema. Connaît terreau di ko parce que connaît Slamedi. Aya for dominer dimina. Na ngi no phonema. Ay discussion ke peregem nok mbe baraka nga orla. Ko tod ne mafli. Toda ni Tony. Wallahi billahi PDD nana PD yaro bebaro PD keni bebe PD keni do PDD de kuma ime PDD ne segutu ngara wole kanga plenty do patron contrôle ne go ngono ne sarana quoi ne ga patron to babudu ne go ngono ngo problème man ne Amérique ne nkloma gelea PDD flek ataka ne segutu ngara défend yaro kara Amérique ya wallahi yene ga patron ge ga bobarala aya folim ge kone terro di ko e ko che ko musulman ye terro di Malla uta fo dongo da Amerika te fo mo gomo ta barake woro do la ika patron nga fima ke terro yi billahi ta la nu ma ge nu ni tara ko uka yuwani resource la nu ma ge ga fuma punya mo den ta to fleni même bolo krota la Amerika mo ko sitse ka jigi che ika patron ki ma ke terro de ke sul Amerika ga sul ala goshi billahi ta la ta uba ge na buyi uba ke malla fembe bola fo ite bola o karane américain ko mo ko mene defa fana o PDD de nga tian fo na ka de mbise ka fo ngo PDD mais PDD ne defa PDD ne de dugu ngono de ne nu tablo ken tegele o ne de dugu ngono de rato ka kon na ne tenda do ala PDD o ne segutu ngara de me parakata pa ani jifu o ne de dugu ngono ya PDD ne defende kata plainte PDD ken bu dimi ngo jugu tara plainte teke ko il faut que patron ga gen ko parce que ka be ka sulame ala gushi kone ka dîner do yi ko mo mangula gushi ne bulu ko tise ka ke o karane Amerika ya ne be tiɲɛ de fana fo anga henu bandu sukuna mo munu me ka marfata ka Mali kele bi fen kele mi se ko kele ba o ka marfata ka to mo kele kele mais sulame do ki do bo sulame tesa do ki sigilo to tro ko ay ko sulame o de du
ko arabu de be ku dɛmɛ o arabu kɛlɛw dun bɛ kɛ e yɛrɛ ka jamana dɛmɛ e ka jamana ɲɛmɔgɔ bɛ taga i ɲɔngiri arabu fɛ yen hali ameriki ka dɛmɛ caman bɛ bɔ arabu fɛ hali arabu ka investissement bɛ ameriki wari ala de wari nɔgɔya arabu ni ko ye wari tɛ mɔgɔ kun ka tɛmɛ u kan hali faransi bɛ taa la wari minɛ arabu la européen bɛ taa wari minɛ arabu la n ko aran de bɛ jɔ a ye taa Qatar kɛ bɛɛ bɛ taga delili de la koyi dalagari palani bɛɛ bɛɛ bolo ni t'o fɛ ni minnu b'a kuma la Asimi Goïta kɛnɛba minɛ aw arabu hali Mali cité ministériel n ko Kadafi d'a jɔ cɛ a kana mɔgɔ kunkolo sofe nkalon kan nkalon tɛ marché koyi ça passe pas ne bɔra ne nin dɔrɔn de fɔ a ye taa Niger u bɛ Qatar de ka dɛmɛ kɛ fan bɛɛ ainsi va la vie ala de y'o kɛ silamɛya ye koyi awa Mali empire ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn kɛra a bɛɛ ye silamɛ de Sunjata tun ye silamɛ de Soni Ali Ber tun ye silamɛ de aw b'aw disi gosi an ka mɔgɔba fɛn fɛn na ko y'an ka farafinna sankɔrɔta Afrique sankɔrɔta Mali kɔnɔ surtout l'empire du Mali l'empire Mandeng l'empire Songoyi ko bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka na Babemba na ka na Cɛba Tarawele la ka na Samori Ture la a bɛɛ ye silamɛ de aw ko di san ni mun tɛ silamɛya fɛ fo n'i ye Mali bila Mali masakɛ fɛn fɛn tɛmɛna El Hadj Umar Tal a masakɛ ba fɛn fɛn tɛmɛna k'a ye kɛlɛ kɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a bɛɛ ye silamɛ de 100% musulman mɔgɔ min fana Amérique découverte kɛ o silamɛ de Abubakar de aw ko di ni mun tɛ silamɛya fɛ c'est son problème a tɛ nkalon tigɛ anw ɲɛna dɛ arabu de bɛ ka wari d'u ma arabu tɛ ka wari di Mali gouvernement ma Asimi 50 millions de dollars hali sini banque islamique la o bɛ ka taa wari juru ta ye arabu bɛ ka milliards de di Asimi Goïta ma Asimi Goïta ni Batulu Ɲang ka wari bɛ arabu de ka banque fana na aw ka gouvernement yɛrɛ bɛ ka arabu ka samara nɛmu a bɛ taa baga wahabiyaw ma a t'a jɔ an ka dɔ mɛn yan o de kun don Mali ala ka barika don Mali la ala ka ne dɔgɔni siko ɲuman bila vraiment n b'a deli silamɛw fana fɛ u ka hinɛ siko la Siko c'est un petit denmisɛnnin de don vraiment u ka hinɛ la u ka bila ne t'aw dɔrɔn o de kun don Malien fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne Segu Tunkara ka code promo don urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o ye aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta ani tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci o b'a sɔrɔ orange money na sur place wari ciko fila dɔ dɔrɔmɛ kelen sara wari ciko filanan sabanan bada dɔrɔmɛ kelen aw ta sara n bɔra ko de fana Senwave photo yɛrɛ filɛ nin voilà Senwave photo filɛ n'a télécharger dɔrɔn ne ka code promo urgent a k'a bɛɛ ciao